k'i débrouiller an ka gɛrɛ soda la. Sinon ne kelen fanga tɛ se kɔrɔ dɛ. Wuli an sera ka ban. Ne bɛna suma yɔrɔ ma. Ne bɛ da in na nin. Nin da in tɛna yɛlɛ tugun. A tun den. M'a ɲini fɛ ni ne sara. Ne tɛ nin wajibiya I ka taa n balima si fɛ yen nɔ. I yɛrɛ b'a lajɛ. I ni mɔgɔ min ka kuntilenna bɛ kɛ kelen. I bɛ se ka mɔgɔ min ka ko kun. I bɛ se ka taa o tigi fɛ yen. M'a ɲini fɛ n'i tagara. I y'a tigi bonya. I ye ne bonya cogoya min na. I y'a tigi fana bonya ten. Ma, ne tigi ye faamuya. E fɛ o jumɛn de fɔ? Aiki. Bani. Wada mili. Ne baga bana jugalen bari lo. A bɔra ka bi so kɔnɔ san. Mɔgɔ fɛ to yen nɔ mun bɛ k'an jigi. Mi deli Ala kama taa k'an jigi. E deni filɛ nin ye. E b'a fɛ ka k'i fa nɔgɔ ye. Juguya dɔɔni b'aw bɛɛ joli la. Ka taa kɛ n'aw mɔgɔ tɛ mɔgɔnfin na, a tɛ se mɔgɔ fɛ yen. Han? Ne tɛ taa yɔrɔ si taa mɔgɔ wɛrɛ ye. Mi deli. Kabini ne ye ko dɔn. Ne ma teri fosi ye n fakɛ kɔ. Ni e tɛ. E dɔrɔn de bɛ se ka k'an jigi. Dangadi. I tu taga bila n ɲɛ. A filɛ nin ye. Ko n'a filɛ nin ye ne ka mun kɛ? Han? Mi deli. N b'a lajɛ. E m'a fɔ ko ne ka na ɲɛ d'a kan na? Awɔ. Wa n bɔnna la. A filɛ, n'a fɔra ko jɔn ka sabali, I kan ka sabali. E fa a ne tun ye teri de. E fa de ne bara ka ne ka nafolo ban pepu. I ba min filɛ nin ye sunguruba de o. A ne de tun b'a la fɔlɔ, ne de tun kan k'a furu. Nka a nana ye foyi tɛ ne bolo. A ye Ala minɛ ka tugu e fa kɔ. O y'a sɔrɔ o ye nafolotigiba ye. N t'a dalen bi yan. U dangadenw kana taa ɲɔgɔn sɔrɔ kiyama. Han? Ne tɛ ka foyi de faamu. Ne min ɲininka o si la, n'o y'i ka na n ba lajɛ de. E tɛ ka foyi faamu. I bɛn'a faamu n'i nan'i biri ka kasi ɲɛji la. Walima n'i ye jama y'a ka du kɔnɔ yan. Walima n'i y'u kɛlen k'a cɛ ka taa n'a ye kaburudon na. I n'a faamuya. E bɛ fɛ mun de fɔ? Taga bɔ da la. Dangaden. I ba sara le. Mami, ne ba bana.
Ni an y'a tile 40 de la. A tile 40 saragati bɔ kan ka kɛ. Ne ba sara. Mɔgɔ 4 ne jɛra ka sukoya kɛ. Yani ne fa ka ban. Ne fa y'a kɛ mɔgɔ caman ye. Nka ne ba banna. Ne m'olu si in ba ka kɛnɛ kan. Nka ne ba balimaw caman bɛ yen nɔ. Olu ko k'olu ye diinɛtigiw ye. K'olu ye dɛmɛtigiw ye. Ne ba bannen. U si m'u ka diinɛtigiya yira. Nka u y'u ka juguya de yira. Ni Atu. Ne tɛ taabolo fosi la. Nka ne ka taabolo bɛ n bolo. O ye tasara de ye. Atu, ni juguya kelen kama. Dɔw ban'u faw ka taabolo la. K'u bɔ ka taabolo la. I bɛ taabolo min na, n'a bɛ f'i ɲɛna diɲɛ ma don o don. K'i ka kolankolon dabila. K'i ka hasidiya dabila. K'i k'i ɲɛsin Ala ma. Ko ka n'i sɔrɔ. O mɔgɔ kelen ka tila ka juguya ta k'i sɛgɛrɛ. A bɛ kɛ sababu ye k'i tigɛ taabolo bɛɛ lajɛlen na. Nka an bɛɛ kɔni b'a dɔn ko Ala bɛ yen nɔ. Wa an bɛɛ lajɛlen bɛ sa kelen kelen. Ne b'i ko i ka nin taabolo in na. Ne fa taara ka ne to ni gɛlɛya in kɔnɔ. Han? Hey. Ne mun de fɔ ye? Ne m'a fɔ n k'i kana n'i sen du in kɔnɔ yan tuguni ya? I bɛ ka mun de ɲini ya? Buwa Danbele. N hakili jiginna n fa ni ba de la. O de la n sera yan nɔ. Aha. O tɛ baasi ye. Du in papier ko kun ɲagamilen don. Nka sera ka papier sɔrɔ a la. N bɛna yan t'u fɛ yen. A bɛ faamu? Du papier a bɛ e de bolo. Ɲamɔgɔ den na taga bɔnda la. Hey. Bi taa tɛmɛlen kɔfɛ. N'i y'i ye yan. Ni m'i ni minɛ o kɔrɔ ko bɛɛ ye nkalon ye. Buwa Danbele. Balima tɛ ne la. Sinji tɛ ne la. Ne kelen de bɛ masa 2 bolo. Ne masa 2 taara ka so min to ne bolo. E bɛna fɔ k'e b'o feere. M'i deli. I k'a to n bolo walasa n hakili bɛ jugu la cogo min na. Aha. N'i b'a fɛ i hakili ka to ka jugu la, i b'i ɲamɔgɔ den na taa kaburu donna. I bɛ to ka taa kaburu minɛ. N t'a fɛ k'i sen yan tuguni. Walankolo. Buwa Danbele. Buwa Danbele. Ne ba bɛ taa yan don min na. A ko ne ma ko nin ye so in dayɛlɛli bannen ye. Ne kuma ko in tiɲɛ dɔn. Bi de ne y'a dɔn. Munna y'i yatimɛw fa sara? K'u bolofɛnw t'u bolo. Munna a b'u minɛ u la? Sini lahara jɔn don. A bɛ taa sara Ala ɲɛna. Ne tɛna na foyi fɔ bilen. A y'a ta. A y'a ta. Mun kelen de la? Yatimɛw tɔɔrɔlen don. U ɲaninen don. Aw mɔgɔ juguw bolo. An fa mana sa k'u bolofɛnw to an bolo. Aw b'u minɛ an na. Aw b'o k'aw ta ye. U bɛ se ka mobili to an bolo. A b'o ta. U bɛ se ka du to an bolo. A b'o ta. Hali n'u sera ka diɲɛ de to an bolo. A b'o ta. Hali u donfiniw. A b'o fɛnɛ minɛ na. Kuma tɛ samara yɛrɛ ma. Nka ne tɛna na fosi fɔ. A ma fɔlɔ ne la. Wa a tɛna laban ne la. A y'a ta. E m'a fɔ ko k'a sara sini lahara la.
Ambusara. Mami, an filɛ nin tɔgɔma la dugumakolo min sanfɛ don dɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ da ne jukɔrɔ bɔgɔ min filɛ nin ne bolo don dɔ de bɛ k'an bɛɛ lajɛlen kan saya wasara wajulu ye mɔgɔ jugu b'a dɔn ko saya bɛ yen nɔ nka u t'u ka juguya bali ni seko ye saya kana na kɛ an ka sabagatɔw ka suguya bɛ k'an ɲɛna cogo min na n'o y'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ta bɛ kɛ ten an kan ka juguya dabila ka dabali dabila ka yatimɛw tɔɔrɔli dabila Atu ni sabara min filɛ nin ye don dɔ an bɛ taga ka n to yen fini ɲuman min filɛ n'an m'a don an kana diɲɛ kɔnɔ don dɔ nin ye kasange de mobili ɲuman minnu b'an bolo don dɔ an bɛ taga k'o to yen nɔ du minnu b'an bolo don dɔ an bɛ taga k'o to yen nɔ Atu juguya de bɛ mɔgɔ miiri jigin lahara la ka sɔrɔ i ma se lahara e ni ɲɔgɔnna fala caman de bɛ yen nɔ a bangebagaw bɛ saga fɛn minnu t'aw bolo u kalikan de ko f'u k'o minɛ o la u b'u k'u yɛrɛ nɛgɛ mɔgɔ jugu kalikan de ko f'u ka falaw bolofɛnw minɛ u la u b'u k'u yɛrɛ nɛgɛ mɔgɔ jugu kalikan de ko f'u ka falaw ka mobiliw minɛ u la u b'u k'u yɛrɛ nɛgɛ mɔgɔ jugu kalikan de ko f'u ka falaw ka fini ɲumanw minɛ u la u b'u k'u yɛrɛ nɛgɛ mɔgɔ jugu kalikan de ko f'u ka falaw ka du minɛ u la u b'u k'u yɛrɛ nɛgɛ Atu ala ka hinɛ fa la ala ka hinɛ ba la